الحمد لله رب العالمين، الحمد لله القائل في محكم تنزيله: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. N baden Sirifila TV lajɛbaw, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, an b'aw fo ka waleɲuman dɔn sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na aw ka ɲɛmadali la. Aw minnu bɛ yen ni jamukan mandiba in tɛ fɔ aw kɔ, ni o ye diinɛ baro ye. Bi diinɛ baro kɔnɔna na, an b'aw ladɔnniya ka fɔ ani an ka seyida ba bɛ ɲɔgɔn fɛ, Seyida Madame Dabitaw, Ayisa Dabitaw. Ale ti maa dogolen ye Mali kɔnɔ diinɛ laseli binakun kan, kɛrɛnkɛrɛnlenya na an ka nin jamukan mandi kɔnɔna na, n'o ye diinɛ baro ye. Diinɛ baro ye jamukan ye min bɛ wuli ka se an karamɔgɔlakaw ma u sigiyɔrɔw la, walima k'u wele ka na teleso la yan. Alhamdulila, bi an ka malimatuba a y'an sɛgɛrɛ. An bɛ dakunya fila foli d'a ma, a ko lase an lajɛba ni an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma. Seyida, salamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatulahi wa barakatuhu. An bɛ Télé Sirifila mɔgɔw fo, k'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen, fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ, an b'o bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛ foli ye. Kisi foli, hinɛ foli, barika foli, Ala k'o k'an n'u bɛɛ lajɛlen. Amin ya rabi. Alhamdulila, an y'a fɔ kɔrɔfɔ daminɛ na cogo min, ka fɔ an ka malimatu Seyida Madame Dabitaw, Ayisa Dabitaw, a sigiyɔrɔ bɛn bɛ ATT bugu 700 logement ma. Bi an bɛna baro fɛn min kan alisilamɛya diinɛ in kɔnɔna na, o de ye dugawu ye. An bɛ ɲininkali fɔlɔ tɛnku an ka seyida la. Seyida, an bɛ fɛ k'a dɔn dugawu yɛrɛ ye mun de ye, inshallah? Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. I ye ɲininka fɛn na, fɛn min ka bon kosɛbɛ, fɛn min ni jɔyɔrɔba bɛ a la diinɛ kɔnɔ, fɛn min yɛrɛ ni Ala bato de don. I n'a fɔ a fɔra cogo min na: الدعاء هو عبادة تقوم على سؤال العبد الحاجات الدنيوية والأخروية، وهو جوهرة العبادة وصلة بين الإنسان والتوكل على الله والتبرؤ من الحول والقوة البشرية لجلب المنافع ودفع المضرات وتقرب العبد بربه. Duwawu ye fɛn min ye, a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ hadamadenya kɔnɔ. Ale ye fɛn ye, fɛn min ne jɔnnen bɛ wuli k'i mago ɲini jɔn fɛ? Setigi Ala fɛ, i ka diɲɛ mago, lahara mago. A bɛ fɔ o de ma ko duwawu. O de ye dugawu ye. Wa duwawu ye fɛn min ye, huwa jawharatul ibadati, Ala batu yɛrɛ jamankisɛ dɛ, o de ye duwawu ye. Allah. Aw ka temps de ka dɔgɔn kojugu. N'o tɛ, n'i y'an ka seli farida duuru yɛrɛ lajɛ, seli ti ɲɛ fɛn min kɔ, n'o ye suratul fatiha ye. Rasulu y'a fɔ, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: la salata liman la fatihata lahu. N'i fatiha yɛrɛ kɔrɔ lajɛ, i b'a ye a bɛɛ lajɛlen ye duwawu de ye. Donc duwawu yɛrɛ, ale de ye Ala batu yɛrɛ a jamankisɛ ye. I n'a fɔ kira b'a fɔ an ye cogo min: duwawu mukhul ibada, ko Ala batu in dɛ, a zɛmɛ k'o de ye duwawu ye. Wa kolo tɛ fanga sɔrɔ ni zɛmɛ t'a la. Ayi, ayi, ayi. O la, hali makɔrɔba kolo karila, i b'a tugu man di, parce que zɛmɛ fanga ka dɔgɔ. O tuma Ala batu yɛrɛ ka se ka fanga sɔrɔ dɛ, o de ye duwawu ye. Allahu akbar. Wa silatun bainal insani, ale de bɛ hadamaden ni Alahu subahanahu wa ta'ala tugu ɲɔgɔn na. N'i ma duwawu dɔn, ale de b'a kɛ walima k'a yira k'a fɔ maa min bɛ Ala wele, a tigi sɛmɛnen tɛ foyi la fo n'a kɛra Ala ye. Allahu akbar. Ala de b'a fɔ: wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu. Hasbuhu. Ko ni mɔgɔ min b'i sɛmɛ ale Ala la, ale de bɛ kɛ ni i wasabaga ye. Wa duwawu de b'a kɛ hadamaden bɛ i sɛmɛ Alahu subahanahu wa taala la. Allahu akbar. Duwawu, ale de b'a kɛ hadamaden i b'i fosi ka bɔ hadamadenya seni min b'i ye ani fangani min b'i la hadamadenya la, i b'i yɛrɛ fosi ka bɔ o bɛɛ lajɛlen na, k'a yira k'a fɔ ko se ti e ye, fanga ti e la, dabali ti e bolo, a bɛɛ bi Ala min bolo dɛ. I bɛna o Ala in de deli. Allah. I bɛna deli mun na? E mago bɛ fɛn min na diɲɛ na, min bɛ se ka lafiya d'i ma diɲɛ na, ani fɛn min bɛ se ka tɔɔrɔ ɲini ka bɔ i kan, i n'a fɔ setigi Ala yɛrɛ b'o di an ma dakuruɲɛ. ɲɛ kelen duwawu la kuranɛ kɔnɔ, rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Dan ni mawsaz, diɲɛ duwawu bɛɛ bɛ nin kɔnɔ, lahara duwawu bɛɛ bɛ nin kɔnɔ. Rabbana atina fi dunya hasanatan, n'i ko diɲɛ ɲuman ka ban, furuɲɔgɔn ɲuman b'a la, balima ɲuman b'a la, sigiɲɔgɔn ɲuman b'a la, kɛnɛya b'a la, dɔnni b'a kɔnɔ, fɛn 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 ni hɛrɛ bɛ diɲɛ na, a bɛɛ lajɛlen bɛ nin dakuru ɲɛ kelen kɔnɔ. N'i ye nin bɛɛ sɔrɔ fana, n'i ma lahara ta in sɔrɔ, fu de don. N'i ko ko Ala ka lahara fana d'i ma, lahara sɔrɔ dan de ye janatul firdausi ye, Ala b'o fana d'i ma. O tuma nin bɛɛ lajɛlen de bɛ duwawu kɔnɔ. Wa duwawu, ale de b'a kɛ hadamadenni i bɛ surunya Ala la. Ka hadamaden surunya Ala la, o bɛ sɔrɔ ni duwawu de ye. Wa hadamaden, i ka ɲɛnamaya kɔnɔ, i bɛ nafa caman sɔrɔ a la. Maa min bɛ duwawu kɛ ani maa min tɛ duwawu kɛ, o tigi tɛ kelen ye. Maa min bɛ duwawu kɛ, a ka duwawu ka ca, i b'a ye o tigi ka duwawu, a bɛ nɔ kɔrɔtalen de bɔ a tigi ka ɲɛnamaya la. Hali n'a ti ye, i bɛ a nɔ kɔrɔtalen ye, a nɔ darajama, a nɔ nafamaw, i b'o ye a tigi kɔfɛ, a ka ɲɛnamaya kɔnɔ, a taalen kɔfɛ. Allah subhanahu wa ta'ala bɛ mun fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ? Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. N'i donna suratul ghafir kɔnɔ, ale aya 60nan, setigi Ala yɛrɛ b'o fɔ an ye k'an ka ale Ala in deli, ko n'an y'a deli, k'a bɛ an jaabi. Allahu akbar. O tuma ni Ala ko ka fɛn min kɛ, i bɛ na, i b'a ye o ye farida de ye. O ye farida de ye. O ye farida de ye. Duwawukɛ yɛrɛ ye farida. Duwawukɛ yɛrɛ ye farida de ye. Ka Ala wele, farida de don silamɛ ma, mumini ma. Allahu akbar. A bɛ tila k'a fɔ an ye aya wɛrɛ la tuguni: ya Muhamadu, f'u ye, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani. Sadaqallahu alazim. Sadaqallahu mawlana alazim. Ya Muhamadu, a f'u ye, n'u ye ne ɲininkali k'i la, a f'u ye ko ne ka surun la, ne Ala ka surun u la. Wa n'u ye ne wele tuma o tuma, maa min bɛ ne wele, ne Ala b'o tigi ka wele kan, n b'a jaabi. O de ye duwawu ye. O tuma n'an ko ko duwawu, ko alabato dɔ de don. Alabato fɛn o fɛn, i b'a sɔrɔ sariti de bɛ a Sariti la. de b'a la. Duwawu sariti ye mun ye? N'i b'a fɛ i ka duwawu ka kɛ duwawu jaabilen, duwawu ni n'i y'a kɛ dɔrɔn, setigi Ala bɛ a jaabi direct la, saritiw de bɛ a la, ladabu dɔw de fana bɛ a la. An ye kumaba damadɔ tɔmɔ o la. Duwawu a sariti bɛɛ ye, n'i b'a fɛ i ka duwawu ka jaabi, du'a wahdahu la sharika lahu bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ulya bi sidqin wa ikhlasin. Ko cogo di? Allah subhanahu wa ta'ala, n'i bɛna deli, i ka a delili ɲini Ala kelen pe de fɛ, jɛɲɔgɔn tɛ Ala min na. I bɛ a wele ni a yɛrɛ tɔgɔ sanumanw ye, i b'a wele ni a mankutu ɲumanw ye. Wa nin weleli in fana, i b'a kɛ bi sidqi niyya, o k'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ ka Ala deli, i dalen don a la, i bɛ fɛn min ɲini, a tɛ foyi bolo ni Ala tɛ. Wa i dalen b'a la k'a fɔ fana ko Ala de ko ko an k'ale wele, ko n'an y'a wele k'a b'an jaabi. I dalen b'a la k'a fɔ ko Allah subhanahu wa ta'ala ko n'i y'a wele, ko a b'i jaabi. O de la Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye: wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal lazina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Nin fana bɛ suratul ghafir kɔnɔ. Allah subhanahu wa ta'ala ko a ye ne wele, n bɛ aw jaabi. Nka maa minnu fana b'u yɛrɛ bonya ni Ala weleli ma, parce que Ala wele ye ibada de ye, maa minnu b'u yɛrɛ bonya ni Ala weleli ma, k'u bɛna don jahanamɛ kɔnɔ, wa u ma u bɛ mara jahanamɛ kɔnɔ yen. Donc Ala wele, n'i bɛ Ala wele, i b'a wele k'a sɔrɔ e yɛrɛ i dalen don a la k'a fɔ n'i ye setigi Ala wele, ko a b'i jaabi. Ala k'an ka dugawu kɛ ni dugawu jaabi. Ko Ala ka Ala wele ni Ala tɔgɔ zati a n'a mankutu. Ala tɔgɔ zati dɔ ye jumɛn ye? Mankutu dɔ ye jumɛn ye? N'an donna asmaul husna kɔnɔ, Ala yɛrɛ tɔgɔ zati yɛrɛ, o ye Alahu de ye. Alahu de ye. Allahu akbar. Tɔgɔ 98 tɔ bɛɛ, o ye Allah subahana wa taala mankutu de ye. Bɛɛ de ye mankutu ye. Olu bɛɛ lajɛlen ye mankutu de ye. Allahu akbar. O tuma an bɛ Ala wele: ya Allah, ya Allah, ya Allah. I b'a ye, n'i ye nin yɛrɛ fɔ, n'a bɔra dusukun kɔnɔ, e min yɛrɛ bɛ k'a fɔ, i bɛ sentiment dɔ sɔrɔ a la f'i farikansi bɛ cɛ, parce que i bɛ ka Ala wele ni a tɔgɔba de ye. Tɔgɔ yɛrɛ min bɛ Ala la, o de ye Allah. Allahu akbar. Ka Ala wele ni nin ye, a ti jigin. Ka Ala wele ya fard, ya samad. O ye mankutu ye. Ya hayyu ya qayyum, nin ye mankutu ye. Allahu akbar. Ka Ala wele ni ninnu ye, a ti bin. O faamuyara. O tuma n'an bɔra yen, duwawu jaabi sarati dɔ ye min ye, i ka Ala wele fɛn na, ka fɛn dɔ ɲini Ala fɛ min tɛ julumula ko ye. Allahu akbar. Ka na ka Ala wele, n bɛ fɛ ka taa sonyɛli kɛ, Ala n dɛmɛ. O t'a la. A kana kɛ fana qati'ata rahimin, a kana kɛ fana i bɛ Ala wele sinji tigɛ la. Tigɛ la. Ala tɛ ninnu minɛ dɛ. Ala t'olu minɛ. Abi Hurayra, ale bɛ nin fɔ radiyallahu anhu, ko Ala kira ko sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: yustajabu lil abdi ma lam yad'u bi ismin aw qati'ati rahimin ma lam yasta'jil. A ko Allah subhanahu wa ta'ala bɛ jɔnni ka duwawu bɛɛ jaabi ma dama ni duwawu ma kɛ ni kojugu kɛ de ye, ka kojugu, n bɛna kojugu de kɛ ka Ala wele, walima sinji tigɛ. A ko ma dama ni ni duwawu ma kɛ ni nin ye, Allah subhanahu wa ta'ala k'a bɛ duwawu jaabi. Ani fana sariti dɔ fana ye mun ye? Ko hadamadennin kana teliya duwawu kɔrɔ. O kɔrɔ? O kɔrɔ ye mun ye? Tuma na ni Ala kira yɛrɛ nin fɔ sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sahabaw yɛrɛ ye Ala kira ɲininka sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A ko o istijaba, o kɔrɔ ye mun ye? Ne ye Ala wele n ko Ala, n bɛ den fɛ. N ye kalo 1 kɛ, ka kalo 2 kɛ, san 1, san 2, n ma den sɔrɔ. Mais tuma dɔ i b'a ye, n'i y'i sara Ala jɔn na, o b'a f'i ye Ala wele, Ala b'i jaabi. Kosɛbɛ. Ne b'a fɔ ne yɛrɛ ye Ala wele o, bi ko ma ne bila Ala wele la nin ko in na ko, bi ko ma ne bɛ Ala wele la n ka du ko in na ko, n ka furu ko in na, bi ko ma ne bila Ala wele la ko. N'o o nana i la dɔrɔn, duwawu jaabi a bɛ tiɲɛ. A sariti dɔ de ye f'i k'a bila i kun na: ne bɛ Ala wele, n b'a wele fɛn min na, wa n dalen don a la k'a fɔ ko n ka duwawu jaabira. Ala bɛ a jaabi. Mais ni e kɔni e y'a kɛ ne kɔni ye dɔ k'a la ko ne yɛrɛ sɛgɛnna k'a to yen nɔ, duwawu jaabi t'i bolo. F'i ka danganiya k'a fɔ n ye Ala wele min kɛ, k'a jaabilen don. A jaabilen don. A ko a sariti dɔ fana ye mun ye? An yad'u bi qalbin hadirin muqinin bil ijaba. An y'o fɔ kuma kɔnɔna na. I ka Ala wele ni dusukun ye, dusukun i bɛ ka Ala wele tuma min na, dusukun hadariyalen don, a ɲɛsinnen tɛ foyi ma ni Ala tɛ. Ustaz, an b'a jɛ ni ne ye e wele sisan nɔ, hali denmisɛnninw bɛ kuma na, walima e ye ne wele, n bɛ pɛrɛn denmisɛnninw kɔrɔ, a t'a dɔn ko ne bɛ appel de la. N tɛ fɛ foyi ka don n ka appel kɔrɔ. Wa n'i ye appel lancer i ni setigi Ala ni ɲɔgɔn cɛ, kana to foyi ka don. O cogo kelen de don. Foyi kana don a la i ka lahara si la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la dusukun yɛrɛ la. Dusukun ka ɲɛsin Ala de ma, a kana foyi ye ni Ala tɛ, foyi kana don a la ni Ala tɛ, a kana foyi mɛn ni Ala tɛ. Ka contact ta ni setigi Ala ni ɲɔgɔn cɛ direct la, dusukun hadariyalen ka ɲɛsin Ala yɛrɛ ma, ka tila ka da la tuguni, n bɛna fɛn min ɲini Ala bolo in dɛ, a bɛ Ala de bolo. Allahu akbar. C'est-à-dire i k'a kɛ i n'a fɔ i ni Ala yɛrɛ de. I ni Ala bɛ contact de la quoi, wa ni foyi t'a ni ɲɔgɔn cɛ. N'o kɛra dɔrɔn, walahi, o duwawu yɛrɛ bincogo tɛ o la. Allahu akbar. Abu Hurairah b'o de fɔ ko Ala kira ko sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba wa alamu anna Allah la yastajibu du'a man qalbuhu ghafilun lahu. A ko cogo di? Ala kira ko sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, allazi la yantiqu anil hawa, nabiyyu rahma, a ko a ye Ala wele k'a sɔrɔ aw yɛrɛ dalen don a la k'a fɔ n bɛ ka fɛn min ɲini Ala bolo, a b'a bolo, wa a bɛ se k'a kɛ n ye, wa n ka ɲinifɛn n y'a sɔrɔ ka ban. Wa aw k'a dɔn k'a fɔ Ala tɛ maa ka duwawu jaabi maa min dusukun fɔlen don Ala kɔ. E sigilen don k'e bɛ ka Ala wele, e yɛrɛ hakili tɛ Ala la, min bɛ ka bɔ i da la, a ni dusukun tɛ fankelen fɛ. E hakili bɛ diɲɛ fɛn dɔw la, e hakili bɛ mɔgɔ dɔ la, e hakili bɛ ko wɛrɛ la. Téléphone b'i bolo. Téléphone b'i bolo, i bɛ k'a manipuler k'e bɛ ka Ala wele. I hasili yɛrɛ bɛ sɔn, e bɛ sɔn k'i to e bɛ ka kuma kɛ, i bɛ ka téléphone wɛrɛ manipuler? O ye diɲɛ bɛɛ tɛ, o ye Mali président dɔrɔn ye. Mais président ka président, ni ne bɛ kuma na, a bɛ kɛ ni ladamu de ye. A sarati dɔw de ye ninnu ye. N'i fɛ a ka jaabi dɔrɔn, f'i ka ninnu de kɛ. I sɔgɔ Ala la direct la, wa Ala subahana wa taala b'o dugawu jaabi. Mais ni e bɛ k'a kɛ, i dusukun sɔgɔlen tɛ Ala la, i sabatilen tɛ a kan, i hakili bɛ fɛn wɛrɛ la, i bɛ ka ko wɛrɛw kɛ, i bɛ ka Ala wele, k'i k'a dɔn k'a fɔ Ala kira ko ten ko dugawu tɛ jaabi. K'an k'an jija fana, n'an bɛ Ala wele, o k'a sɔrɔ halala bɛ an kɔnɔbara la. Fini min b'an na, o k'a sɔrɔ o ye halala ye. An bɛ du min kɔnɔ, o k'a sɔrɔ o ye halala ye. Caman b'a fɔ ko ne bɛ ka Ala wele, Ala tɛ ka ne jaabi. Ala b'e jaabi cogo di? Sarati ma dafa. O i kɔnɔ falen don haramu la. Fini min b'e kan na, i ka papu sunkurun dɔ de y'a san ka di e ma. E bɛ du min kɔnɔ, i yatimɛden dɔ de jigi tigɛ. I firiyabatɔ dɔ de bɔ a ka so kɔnɔ, hali firiya fini ma bɔ a la. Ustaz, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. E y'i balima dɔ de gosi, ale hinɛ e la k'e bɔ burusu kɔnɔ ka na k'i ka n'a ka jɛ balimaya la. Fɔlɔ balimaya tun ka di, hali tun tɛ sɔn k'u ka duw kɛ u yɛrɛ tɔgɔ la k'a kana dɔn k'a fɔ ko ne ta don, parce que den bɛ wele ka kɔrɔ ni dɔgɔ to ɲɔgɔn bolo. Dutigi yɛrɛ min wɔsira ka hinɛ e la k'e bɔ sɛnɛ na ka ne bila duguba kɔnɔ, o fatura k'a den to, e taara o papiye yɛlɛma k'o kɛ ni e tɔgɔ ye. E bɛ Ala wele, Ala b'e laminɛ cogo di? Waati ka surun. Mɔgɔw b'a fɔ ko Ala wele ka suma, Ala wele ka suma, ja a sariti yɛrɛ de dafalen tɛ. Sariti tilema dafa. Sinon Ala wele ka teli. Ne t'Ala wele ka teli ni fɛn bɛɛ lajɛlen. Aa, dugawu jaabitigi ka dɔgɔ, Seyida. A ka dɔgɔ, parce que nin bɛ dafa maa min na Ala wele yɔrɔ la, walahi o ka dɔgɔ. Wa ne nin ma dafa i la, a dɔn k'a fɔ i ka baara haba ani mansura. Awɔ, e kɔni b'i si bɛɛ kɛ, ee, ne yɛrɛ bɛ ka Ala wele, karamɔgɔ y'a fɔ ni nin tɔgɔ in ta, nin ye nin kɛ, a bɛ kɛ tan, nin ye nin kɛ tan, a bɛ kɛ tan. I yɛrɛ nɛgɛ fɔlɔ. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. I yɛrɛ nɛgɛ fɔlɔ. E yɛrɛ ka laharaya mun ye? I bɛ ka balo min na, i balo cogo bɛ cogo di? I bɛ ka gosi dɔ de kun na k'i ka denbaya balo ni a ye, i y'a gosi dɔ kun na k'i ka luwanse sara na, hali ni du tɛ, i y'a gosi dɔ kun na, fini min b'i bolo k'o don wa? I ka duwawu bɛ jaabi cogo di? Alhamdulilayi, Ala ka hinɛ na. An b'an teliya ka na don ladabuw fana kɔnɔ. Ladabuw de fana bɛ duwawu kɛcogo la. N'i b'a fɛ a ka jaabi, n'i b'a fɛ i ka duwawu ka jaabi, ustaz, i ka duwawu kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ e yɛrɛ saniyalen don farikolo la, fini na, dusukun yɛrɛ la, nin bɛɛ lajɛlen ka saniya. Ni nin bɛɛ lajɛlen saniya, duwawu iftitahu kɛ bihamdillahi wa sana'i alayhi wa salatu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama wal khatmu bi zalika. I yɛrɛ saniyalen kɔfɛ, dusukun saniyalen, mɔgɔ ŋaniya jugu t'i kɔnɔ, fini min b'i kan na, a saniyalen don, kɔnɔbara saniyalen don, seliji yɛrɛ talen don ka ɲɛ, i bɛ yɔrɔ sanuman yɛrɛ la. O sa, n'i b'a fɛ i ka duwawu ka jaabi, fɛn min, i ka fini na ɲuman o don, i ka sokɔnɔ i k'a labɛn, tapi cɛɲi kɛ, i ka yɛlɛ a kan, i ka wusulan don walima i ka parfum na suma duman, i k'a fiyɛ i yɛrɛ la, ka sɔrɔ k'i ɲɛsin khaliqul makhluqati, k'i ɲɛsin o ma. Ni nin ladabu ninnu sɔrɔla ka fara nin kan dɔrɔn, duwawu bɛ jaabi. Kana kɛ laadala tilen. Non, kana kɛ dɔrɔn laadala tilen. I labɛn ka kɛ. I labɛn ka bɛn ni a ye quoi, k'i ni faama de bɛna ɲɔgɔn ye. An ni Hasimi ne wele sisan, hali ni fini ɲuman tɛ alimari kɔnɔ, n bɛ dɔ fiɲɛ dɛ, n bɛ don teri dɔ kan, ee, i tɛ fini dɔ di ne ma, président ne wele Kuluba bi dɛ, ne bɛ fɛ ka labɛn ka taa dɛ. A bɛ k'i ka fini ɲuman ye k'a ni o ye faamani ye. A k'i ye cogo min. K'i ye kuma, Faransi président ma ne wele, Amérique président ma ne wele, Maka roi ma ne wele, a bɛɛ ye cogo kelen. Mais roi ka roi ne y'i wele, e yɛrɛ kan ka don kan cogo di? Ni mɔgɔ ma fɛn f'i ye, e yɛrɛ kan k'o dɔn quoi. Sa yɛrɛ y'a jira k'a bɛ saniya de fɛ. Ale bɛ saniya de fɛ. Donc i ka i yɛrɛ saniya ka don a kan, i ka Ala tanu. Tanuni ka di Ala ye kojugu. Ala wale ɲuman dɔn. I bɛna fɛn dɔ ɲini a fɛ, mais a ye caman k'i ye yanni i bɛna min ɲini a fɛ. Adamaden de nata ka bon. Kosɛbɛ. Ala ye caman k'an ye. Walahi, a ye caman de k'an ye. E jɔlen b'i sen kan, bɛɛ bɛ ka sen fila de ɲini. E ɲɛ bɛ ka yeli kɛ, bɛɛ bɛ ka ɲɛkisɛ fila dɔrɔn de. Miliyari b'a bolo. Temps ka dɔgɔ quoi, n tɛ histoire min bolo n tun b'a fɔ, mais an bɛ tɛmɛ o temps tɛ yen nɔ. Walahi, o bɛ ka Ala deli dɔrɔn ni a ka nafolo bɛɛ, ni Ala n'ale ɲɛ bɛ se ka yɛlɛ seconde kelen, a k'a muso cɛɲɛ ye, k'a den jɛ ni fɛn ye cɛɲɛ dɔrɔn, n'a dira a ɲɛ ka tila k'a datugu. Depuis Ala ye da e ɲɛ bolo san 60, san 70. Mais i bɛna i dama kasi Ala la, i bɛna fɛn dɔ ɲini, a ye ɲumanya minnu k'i ye, a wali ɲuman dɔw ɲɛfɔli, i k'a tanu, i ka sɔrɔ ka seli belebele ka belebele kan. Bisalatu alayhi tunalu raghaib. Allahu akbar. N'i bɛ sɔli ale kan, i ka ɲini fɛn, i b'a sɔrɔ. Ala kira. Ala kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a b'a fɔ ye: salullaha bi jahi fa inna jahi indallahi azim. A ye Ala wele ne kɔsɔn, ne kɔsɔn ka bon Ala yɔrɔ kojugu. N'i ye Ala wele ma sɔli a kanubaga kan, a bɛ dulon. N'i bɛ fɛ dugawu ka se Ala ma, a ka jaabi dɔrɔn, sɔli Mustafa kan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Dugawu daminɛ n'o ye, i k'a laban, ale yɛrɛ ko ten. Dugawu min mana kɛ ni Ala ma sɔli ma k'ale kan daminɛ na, ma kɛ cɛmancɛ la, ma kɛ laban na, ko dugawu dulolen don. O tuma i k'a datugu o bari a komi signalement kɛ. O tuma ka i k'i bolo fila fana kɔrɔta Ala ye, i k'i ɲɛsin kɔrɔn ma, i k'i yɛrɛ fosi ka bɔ i ka fanga ani i ka kodɔn bɛɛ lajɛlen na, ka to k'a fɔ la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. I k'i jɔnlala kɛ n'i ka jurumu ye, k'a fɔ la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. I ka ɲumanya ye nin ye, i ka Ala bila bisikiya ɲuman na. N bɛna min ɲini, a bɛ Ala bolo, wa n b'a dɔn a ti n ja la fana. Ana fi zɔnni abdi, a y'o fɔ hadisi kudusi kɔnɔ, ni ale ka jɔnya bisikiya ma k'ale bɛ yen nɔ. I bɛ ka ɲini min ɲini Ala fɛ, to ka segin segin a kan. I k'i hinɛ don i yɛrɛ la, i k'i makari don i yɛrɛ la, i ka Ala ka sebaaya segin a ma, dugawu bɛ jaabi. Alhamdulilahi rabbil alamin. Seyida, ni faamuyara, télé la baara ye waati la ko ye, an ka waati a bunna kosɛbɛ. Kuma kuncɛ kuma ani dugawu ka lase an lajɛbaa bɛɛ lajɛlen ma. Alhamdulilahi rabbil alamin. N bɛ fɛ ka kuma kuncɛ ni min ye, mumini silamɛ, a bila i kun na, ni Ala deli, Ala kira ka kuma dɔn sallallahu alayhi wa sallam, ko maa si tɛ Ala wele, i ka Ala wele n'a ma kɛ ko saba ye. An k'o bila an kɔnɔ. Tuma dɔw la, i bɛ Ala wele fɛn min na direct, i b'i yɛrɛ ɲini Ala fɛ, Ala b'a d'i ma. N bɛ du de ɲini Ala fɛ, Ala bɛ du d'i ma. N bɛ mobili de ɲini, n bɛ den ɲini, Ala b'a d'i ma. I y'a ye cogo min na, a b'a d'i ma. Tuma dɔw la, a t'a kɛ ten dɛ, a b'a falen fɛn dɔ la k'a d'i ma ni hɛrɛ yɛrɛ ka bon ka tɛmɛ e ka ɲini fɛn yɛrɛ kan. Kuma lasurunya na, tuma dɔw la, yudakhiruhu, Ala b'a mara i ye. Alikiyama jɔden, mizani kelen dɔ kelen k'a jɛ, Ala b'a fɔ san dɔ la, Malimatu tun ye du ɲini ne bolo, mais ne m'a di a ma. O tuma o kan ka bɛn min ma, a y'o baraji ta, aw kana fara ka mizani kan. Ala b'a kɛ ka mizani kɛ. Donc ɲini k'a bila i kun na k'i ma Ala wele abada fo ka sɔrɔ Ala y'i jaabi ka kɛ ni nin ko damadɔ de ye. O tuma an bɛ waati min na sisan, an ka duwawu, an ka sɛbɛkɔrɔ kosɛbɛ. A duwawu silahul mu'min. Jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ, a janfa min kɛlen don k'a lamini, silamɛ bɛɛ lajɛlen kan ka i cɛsiri ka Ala wele. Marifa tɛ anw bolo, char combat tɛ anw bolo, drone tɛ anw bolo. Mun de bɛ anw bolo? Nin de bɛ anw bolo: k'Ala subahanahu wa ta'ala k'a wele la ilaha illa anta subhanaka inna kunna mina zalimin, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. Ala, se tɛ anw ye, fanga tɛ anw na, wa an jɔra kan, anw ye jɔn ye, jurumutɔ de ye koyi. Ala, jamana in bɛ bolo la. La yughayyiru Allahu ma bi abdin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ala, anw yɛrɛ b'a dɔn tigitigi min bɛ ka kɛ anw na, an ye ko dɔ de kɛ e Ala la. O tuma Ala de ye yafa masa ye. Ala ka yafa anw ma, a ka yafa jamanaden bɛɛ lajɛlen ma. Arhamur rahimin, masa in de ye hinɛ masa ye. Ala ka hinɛ Mali la. Mali bɛ janfa min kɔnɔ, Ala k'a bɔ, wa an b'a dɔn a bɛ bɔ, parce que duwawu kɛla hakikaw, a ladamu dafalen bɛ minnu na, a sariti dafalen bɛ minnu na, a musobaw bɛ Mali kɔnɔ, a cɛbaw bɛ Mali kɔnɔ, wa o tɛ da su n'u ma duwawu kɛ jamana ye, o tɛ da tile n'u ma duwawu kɛ jamana ye. Ala ka jamana in bɔ, Ala kana to janfa kɔnɔ ya Rabi. A mara bɛ minnu bolo, an b'a ɲini setigi Ala fɛ, Ala k'u fanga se. N'an ye duwawu kɛ ninnu ye dɔrɔn, an y'a kɛ an yɛrɛ de ye, parce que n'u sera a sebaaya, a nafa a bɛ se anw de ma. Mais Ala kana kɛ n'u dɛsɛra, kɔlɔlɔ min fana b'a la, walahi a bɛ na anw de kan. O kɔfɛ, an bɛ duwawu k'u ye, Ala k'u fanga se, Ala kana n'u to janfa ma ya Rabi. Minnu bɛ kɔrɔn fɛ, an den ni an mɔden ani an furucɛw, an b'a ɲini setigi Ala fɛ, Ala k'u fanga se, Ala kan'u to janfa ma. Joli min bɛ ka bɔn jamana in fan bɛɛ lajɛlen fɛ, ya rabi ya Alahu, Ala k'a to ten nɔ. Minnu yɛrɛ taara kɛlɛ in na, an b'a ɲini setigi Ala fɛ, ya rabi ya Alahu, Ala k'o kɛ ni Hamza ale ka jamakulu ye. An b'a dɔn k'a fɔ an ka a Sheikh Sharif Usman Madani Haidara, ka fara a Sheikh Muhamadu Konate kan, ka fara Jawara kan, u bɛ ka baara min kɛ, jamana in bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na, jamana in bɛ kisi cogo min na, a bɛ tanga cogo min na, maaw bɔra min kalama, maaw ma bɔ min kalama, u min kɛ u yɛrɛ ni Ala cɛ, an b'a dɔn k'a fɔ k'a jaabilen don. Walahi, ni nin cɛba cɛba ninnu kɛ ko min talen don ka jamana in sɛgɛrɛ, a ɲɔgɔn kɛra jamana wɛrɛ la, an y'a ye o jamanaw dafirila de. Mais hali sisan an tɛ bɛ ka lonbolanba, a ma dafiri, an b'a dɔn a tɛ dafiri. Walahi, ka nin cɛba ninnu ŋaniya jɛlen to ka ɲɛsin Maliba in ma, halisa Ala ka an ɲɛ m'o la. Aw yɛrɛ, Ala k'aw sara, aw ni cɛsiri, aw ni jija, Ala k'a barika don an na. Seku ni a Sheikh Sharif Usman Madani Haidara ani ka denbaya bɛɛ lajɛlen, furumuso ani a denw, kalandenw, murudenw, an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye, ka dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ, ya rabi, Ala taala ka an ɲɛ m'o la. An bɛ dugawu minnu kɛ, a jaabibara ye Ala de, Ala taala k'a jaabi an n'o bɛɛ lajɛlen ye. Ala ka dugawu minɛ i dabitaw. Alhamdulilahi rabbil alamin. An baden TV Sirifila lajɛbaw Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, an bɛ segin ko kura k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw ka timinandiya la. Kɔrɔfɔ daminɛ na, an y'a yira aw la k'a fɔ ani an ka wajulikɛlaba min bɛ ɲɔgɔn bolo, o de ye madame Dabitaw, Ayisa Dabitaw. Ale tɛ maa dogolen ye Mali kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnlenya na an ka nin plateau sanuman in sanfɛ. Maa o tuma n'an y'a wele, a b'an ka wele jaabi. An b'a fo k'a waleɲuman dɔn, k'a barika da. A dugawu kɛrɛnkɛrɛn an fana karamɔgɔ ye, Aseyidi Sherif Usman Madani Hayidara. Si ni kɛnɛya bɛ Ala bolo, Ala k'o di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma. Ni Ala ye sigida wɛrɛ yira an na, ani an karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ sanuman in kɔnɔna na, n'o ye Alhaji Usman Kan. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.